a bɛ ka Mali bɛɛ wele. Wallahi a bɛ ka Mali wele. So Mali ni kungo Mali ni ji Mali a k'a bɛɛ wele. A b'a bɛɛ wele. Wa an b'a bɛɛ an n'a bɛɛ bɛ bɛn an bɛɛ de Mali ye. Mali ma bɔ Mali la o. E ko dɔw ka Mali don dɛ. Mali ka to nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ o ka di dɔw ye koyi. Bon, c'est tant pis pour lui. O dɔrɔn de don n'o tɛ. Olu yɛrɛ kelen ka nafa dɔrɔn kɔsɔn. Jɔn b'a kanu latigɛ la ka to gɛlɛya kɔnɔ. Maa si. Lafiya ka di bɛɛ ye fɔ ni ma sɔrɔ. Olu kelen ka hɛrɛ kɔsɔn. Hɛrɛ ka di bɛɛ ye fɔ ni ma sɔrɔ. Nka foroba hɛrɛ di ɲɔgɔnna hɛrɛ tɛ. A banna. Jɔnforo hɛrɛ. An bɛɛ ka dɔɔni sɔrɔ. Maa kelen sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye o. O tɛ sɔrɔ ye o. Maa kelen dɔɔni tɛ dɔɔni ye o. Maa kelen bɛ se ko la. Maa kelen tɛ foyi la. Maa kelen bɛ se ka diɲɛ latigɛ yan. Wallahi tɛ se. N'o faamuna ka ban a k'o tɛ gɛlɛya o. A k'o tɛ gɛlɛya mɛnɛ. Nka ni nɔgɔbaju nɔfɛ kɛlɛ don. O kɔni ye latigɛ bada kɛlɛ ye sabu fo k'i sa de ye o ye. Fo k'i sa de ye o. Bon o bɛ mun fɔ. Jɔnya juru fɔ jɔ don. Fɔ jɔ don. E ti bɔ a la fiyewu. Ayi. Ala k'an kunna diya. Amin. Ala ka sababu ɲuman na. Amin. Mantɔrɔ si tɛ yen. Bɛɛ Ala tanu. An bɛ ka kɛnɛ. Baasi foyi t'a la. Gorobinɛba in nu. Walayi Youssou kɔni. Alu, ça va bien? Alu, ça va? Oui, ça va, Kamara. I bɛ ka entraînement min kɛ i jija a la. Alu bɛ kɛ. Awɔ, a ko k'a bɛ entraînement na a ka ɲi. K'i fana ka entraînement kɛ o de kan ka da ye. N'i tɛ se, il faut apprendre. Tante Asu, ko sɔgɔma in na, ko ko tiɲɛ yɛrɛ la, ko ne bɛ sigi ka Moro ka nisɔndiya in dɔrɔn de kɔnɔ. Voilà, sourire pour la photo. Madame Mare, ko ni an bɛ tɔgɔ fɔra, ko ma k'a bɛ ko ne Moro ni kun salo. Bon a bɛ i ko i ye ɲɔgɔn de c'est-à-dire a ka di n kɔrɔmuso ye dɛ. Jɔnni? Fana Sanogo, Fana Kɔrɔba, ba kɔni tourné la, a ka d'ale ye dɛ, a n'an denmuso. A ko i yɛrɛ fana kan k'a fɛ, bɛɛ bɛ ka kangari da ye. Ko bɛɛ bɛ ka kangari da ne ye de. A daminɛ ni bi cɛ ne tun y'i dege sa t'a sɔrɔ i sera. Bon sururu tɛ kelen ye. Wa sururu différence bɛ sururu. Différence bɛ yen. Fo mɔgɔw k'o fana faamu i ka taabolo. Alu Buyaki petini b'a fɔ k'ale bɛ ne accuser. Alu kɔrɔbayara o ma sa dɛ. Petini don. Parce que kɔrɔ griffe kɔrɔ ni min ni griffe kun ka d'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ i b'a dɔn kɔni. N b'a dɔn. Koplan Keita. Kɔrɔ griffe. E cɛ griffe. Don tɛ wele donna. Ni bi tɛ griffe de kun ye sanga wuli an b'an waso ɲɔgɔn na ni griffe de. Wallahi n'i ye kun ye Koplan ka montre ye. Tiɲɛ. Ka tila k'a don finiw ye. I b'a ye avion ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ne de y'a f'i ye. Bon soulier man lakale to ye n yɛrɛ ɲɛ a ka bon ni dɔ ka butigi a ka soulier to ta. Mais kɔrɔ ko c'est à dire ko k'i dege suru na k'a ka ɲi. Koplan Ndezani. Voilà Youssou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada. A bɛntara ma an bɛ Jibi Jalo fo. Jɛka optique n'ale kun tɛ bi baara kun bɛ sɔn ka gɛlɛya an bolo. A kun bɛ gɛlɛya an bolo parce que ale filɛ ka luminette min dilan ye anti blé anti reflet anti blé n'o kun tɛ e kun cɛ in bɛ cogo min a kun bɛ baara gɛlɛya ne bolo. Ala n'a bɛ ka briller ma. Jibi Jalo. Jibi Jalo na. Non Jibi merci hein. Ni de kun tɛ ko in bɛ cogo min bi a kun bɛ baara gɛlɛya parce que a kun bɛ refléter ɲɛkisɛ kan quoi. I sɔrɔla ka cu ka bi dɛ. Ayi ma cu i kan. Ni min kɛra o de bɛ fɔ. Ayi kuntigɛ bɛ ɲɛ b'a la o ne ye nkalon tigɛ. O tuma Youssou i k'a dɔn bɛɛ cogorɔ bɛ ne na kɛ sa. An bɛ Jabaru masa tanu k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn. An bɛ i k'a dɔn masaba in n'an y'ale tanu kɛnɛ min ka Rasulu bɛ tanu ye k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisiba ye Ala k'o jidi a kan. Anw masaw sara t'an bolo koyi wa an tɛ se k'u sara yɛrɛ fana. Foli ni tanu ni barikada ni waleɲuman dɔn o y'anw se ye. An bɛ min fara o kan sa o de ye ka dugawu k'u ye badabada. Ali bɛ Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ. Ka banakɔrɔw basi ka jidi kɛ lafiyaw la foyi kan'u sɔrɔ latigɛ la min b'u tɔɔrɔ tun. Minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala ka nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye. Youssou kanuba jama ka fɔ k'u barikada. O tuma na ni sanga in na n b'a f'i ɲɛna Youssou ko i yɛrɛ Tarawele. O tumana kanuba jama faso kɔnɔ faso kɔ kan don dɛ. Filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama. O tumana bisimila. Ba in ni denmisɛnw ka kɛnɛ. Mantɔrɔ si tɛ yen. Voilà. Voilà n'i tɛ se o la kɛ i ka kɛcogo la. Sabu malarigila n'i ma ɲinɛ i bɛ sɛgɛn. O kumana denbaya bɛ ka kɛnɛ. Mantɔrɔ si tɛ yen. Tarawele bisimila. Marahaba. Alhamdulillah. K'i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn. Min ye aw ka dɔn ka cɛnin fo ye. N'o ye Adama Sanɔgɔ ye. Tonton Adama. Petini. Moro. N ko kɔrɔw ka kangarida kan bi ko i jɔlen ni maa min ka balo n'a ka fiɛrɛ bɔ n'a ka fɛn bɛɛ ye k'i bɛ se k'a fɔ o de ma ko petit frère. Nka n'i jɔlen tɛ n'o ye fiyewu fo a tigi yɛrɛ jɔn b'a kolo la e mana kɔrɔya n'a ye cogo cogo k'i k'a fɔ ko jeune frère.
en ala che adama jole no na no adama be sa re koro de muso sabatigi fembe be ganani nanyini Allah akbar bo alu dum fana tu vois Allah akbar kana fo alu mable ko pedinde ka pedinde de alu yagi kamera dibulanda foya bro ki rega madambo no fatika ya madamba ale ka fo e wololo fam de c'est vrai bro ne ko krafe awa tapli be mi foot batomangane bro mi avocado akara traoré on son traoré maintenant ouais partout c'est traoré réalisation na awa tabli touré no bora difula sa bakar jarabada jamadu ko kumbo kefa ka ngolosi ko ate awa keta ka maw bismillah inshallah ma mura kum folo mbadima ni barkaye mati de doga ko shin rema mbadam ni indicateur de renouveau indicateur de renouveau alekum ambe bi femi kado ko Yves Eku amazo ale kelembe ka fasirike ko kanyeshi kado seria o kanyangili mami tale doga mali segere kada oka ikado ko mali bina wajibiya ka togola buruburu de glano ya togola nafulo e koy ko rebse ga ke kalo saba kono de awo ka mina wajibiya ko de kewo otumana minye ikado ni makofole nga foye no ye ikado Dr. Yves Ekwe amezo ale ikado akawulika jo kumaso doka no ye ikado shen mime no ye ikado kumaso ni jabarani ko Afrika radio ale ikado laselike oka okumana yusu okonnala akoko femi ikado Mali kambe yoro mimbi ikado anga blankoro kabse ka anta kolola ka ambo ika fo anga geleya ka bashi kalo woro o mume konnala ni ye jatemina oke haka ja inga nyangili min taledo ka onsigere jiye tomba ufe minu ikado anga farafina tomba tondo ye CDAO ka nyangili ka amsiga kalo woroke ka soro ikado gele ya masa bu anga blankoro ko bisiga amusaka o watu konnala aiwa ko minye ikado no de temenasa ko mabsiga foko farati ko bina doni ko ka sabuke uye ware bondo dokodo auma ni anga ikado kasabi akanga bo obulo kadama no bank central ikado no BCAO aiwa yo kodo auma ko ka buruburu tiga auna aiwa minyi kado mali manyema wi ko odidon ubeni ndabo mingama dona nataula jiya pari munumbe no lukanga sara ani musaka mununga nga sara jamana akungo olunyana boli ko la jiya tomba okonnala ko awmina folo ka dese ola na antura ka dese ola ubno ke dala mine kala ye ka jamana ki kado ka kelewero taka sigere ko ubna ke sababu ka jamana refana shuru ka do sarabalia o bina kono o sarabalia mine ko alina madabo akama wiro bado ka foko dabo ngama kote nga ubno de ke dala mine kala ye ka sabu ke antuna sega paru sara o paru sara balia ko atna keni jamana ka dese de ga abina keni ko na tabulo de ye musaga ko nasira fe wiro ya dabo min kama o kuma minye ka do ka fo Dr. Yves Ekwe ale ka fola akoko minye ka do ningo esa ko ni la hala mana to sena o ka abina ke sababu ye mali rebe ka do ayre ka musaka munumbo no ga sinye sigi sabati je to ngona ko na ndesere ola ku no fona ke ka do fere ni de baliti ke to do andala ninga ansimbo o ko tabulo fanana kale ko ne ga haklina la ko ika do ko minye ni ngoy ko saboreta anabi koy ko ni yadda ale ma ko malika singa antoni ngoy na ka togola na fulo glankelenye ko o mi infleni ko bina ke ka do sababu nyuma mbaye mali yerema wa min yali sani fere obuna kuna ko abanga tno ani soromulo ni soromulo soro ka bo yakuba ya ko minye ka do na fulo falen jamana ni nyonche ko ni ya ataka laje ko technique ma ki baye ka foko mali bisiga ka musaka glan ninga blase nga kalo saba kono wati keni geleya yere ka sabuke asebe asorobe mali dugukolo koro asorobe mali dugukolo koka okumana ko ni o jate mina na doro ko do bala aiwa ko ali ni ikado amusaka oglana kana ikado afanga ani to fanga ubebse ga ke kelenye kale ko ninga hagilla aiwa kiga ka fo ko minye onna fuloye ka bse ga glan ko farati tala gele ya tala wa ko ali sani fere sugu fiya ula ko na fulo be du ina fo to be dun chugo mina o ko bse ga ke sababu ye anga fiye bodda bilibili soro ko ka da anga dugu jugoro na fulo ni soro munumba anga bangun kanya ko kura mi yere ni bokero kala masisa ko lithium o lithium yere mi infle ni e ko nafaka bo jinso sigila de ko farafina ya ko mali tanywa na idamandigeti lithium kola awo
ha awai anw m'a fɔ dɛ docteur Yves Ekwe de y'a fɔ lithium yera aha ko a ɲɔgɔnna damandigɛ lithium damandigɛ tɛ farafina bankun kan yan n'i y'a jateminɛ o ko dɔrɔn bɛ se ka Mali ka musaka ko ɲɛnabɔ ko ye o tɛmɛnen kɔ ayiwa ko Mali ni i k'a dɔn jɛngɔmaɲɔgɔnya dumanba min bɛ Mali ni Siriwa jamana cɛ ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛ ani Russie jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'olu bɛɛ lajɛlen mana fara Mali kan k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka anw ka i k'a dɔn nafolo min bɛna bɔ k'a kɔkɔrɔma don ni ka fanga don a la ka tila k'a bila i k'a dɔn segi kɔnɔ segi min ye sanni feere segiw ye ani i k'a dɔn jagomanfila segiw ye k'o b'a to anw bɛ bɔ CFA ka jɔnya juru la ko CFA ye marabaajugu ka nafolo di yaasa k'a ka mara kɛbaaw k'u koron ka don a ka mara kɔnɔ hali bi ani i k'a dɔn nansarala anw bɛ se ka baara kɛ nansarala k'a tɔnɔ dun cogo min na ko CFA sigikun y'o ye koyi wa ko ni Mali y'a yɛrɛ bɔ k'a bɛ kɛ i k'a dɔn ko ba de Mali ma wa farafina bankun kan a bɛ kɛ jamana yɛrɛ fusabanci ye de sabu a bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ wa ko tɔw bɛ ɲɛbɔ an fɛ u fana b'a ɲini k'an ladege wajibi ko sabu u tɛna bɔ i k'a dɔn k'u to marabaajugu ka nafolo kan min ye i k'a dɔn docteur Yves ye a ka fɔ la n'o ye Togo jamanaden de don nin ye Togo jamanaden dɔ ni karamɔgɔ dɔ de ye nafolo ko nasira la ko économie a y'o kalan kɛ k'o jɔ o kuma Yusu a ko min filɛ nin ye ko ni o tora ka kɛ a dɔ la ko Mali b'a yɛrɛ sɔrɔ wa farafina bankun n'o y'o fari da k'u bɛɛ b'u yɛrɛ sɔrɔ ko Faransi ma nin dabɔ dɔwɛrɛ kama koyi Faransi bɛ fɛɛrɛ ni dabali ni jateminɛ fɛn fɛn kɛ diɲɛ na a bɛɛ bɛ don a ka marabaajuguya hukumu de kɔnɔna la olu kana bɔnɛ farafina la ayiwa ko min ye i k'a dɔn Faransi ye ko ni nin to k'o tora ka tugu ɲɔgɔn na k'a ka banajugu tɔ bɛ juguya ko ye marako fa min bɛ a la n'a bana min bɛ a la k'a tɔ bɛɛ de bɛ juguya ka taa fɛ o kumana ko min ye k'a dɔn nin ko ye k'a bɛna kɛ sababu ye jamana minnu faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye ko fɛn min ye k'a dɔn UEMOA ye ayiwa ko ani k'a dɔn jamana wɛrɛw bɛ yen nɔ k'olu na kɛ sababu ye ka sen bɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na Mali bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔ n'o ye nafoloko gɛrɛntɛ ye an'u kɛlen don k'a dabɔ min kama ko anw yɛrɛ bɛ kisi o tɔɔrɔ ma ko n'o tɛ an bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ fɔ kalo 6 ko n'o tɛmɛna a tɛna kɛ komi jamana bɛna bin dingɛ kɔnɔ dɛ nka min ye diɲɛ tɔn pariw ye ko an bɛna dɛsɛ k'olu sarali daminɛ u b'o de kɛ dalaminɛ kala ye ka kɛlɛ wɛrɛ wuli k'an sɛgɛrɛ o kumana ko ale nin ye lasɔmini ye n'an ka kekun bɛɛ k'an k'a ɲini joona joona kalo 3 dɔrɔn k'an bɛ se k'an tɔgɔla nafolo dilan wa kɔkɔrɔmadonbaw bɛ sɔrɔ a la min ye garanti ye o ko Faransi hakilina min b'o la ka mara k'o ta ka farafina sɛgɛrɛ badabada nafolo ko nasira la ani k'a dɔn sira wɛrɛw fɛ ko u na bɔnɛ o la wa u na i k'a dɔn Mali n'a yɛrɛ sɔrɔ u la ko Faransi tɛ ka dɔwɛrɛ kɛ koyi ni nafolo in balankun ye anw fɛ yan u ka se k'an koron k'an d'u ka mara kɔnɔ hali bi wa a bɛ dantigɛ a dantigɛli o bɛ bɔ olu de la a kundama bɛ bɔ olu de la a fanga bɛ bɔ olu de la o kumana ko an tɛ se k'an yɛrɛ bɔ jɔnya la k'an t'o la Yves Ekwe nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye i k'a dɔn économie dɔnbaaba don Togo jamanaden don anw y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ o ka bidon bɔli don Yusu Ala k'an kunna diya Moro indicateur de renouveau ne y'a bila ne b'ale ta fɛn min bɛ aw k'a dɔn ko Ecomatem Sotelma Orange Mali i k'a dɔn olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye i k'a dɔn awa min ye wulikajɔ de bɛ sen na koyi syndicat min bɛ yen n'o bɛ Malitel ani Orange olu la olu jumadon février kalo tile 4 san 2022 olu ye lajɛ belebeleba kɛ lajɛ min aw k'a dɔn min ye cour d'appel de Bamako o ye aw k'a dɔn fɛn min bila k'a fɔ min ye Sotelma ani Malitel ye k'a dɔn awa Malitel min n'ale kɛra Move Africa ye ani Orange Mali ko aw k'a dɔn cour d'appel y'a jira k'a fɔ min ye nin opérateur économique fila ninnu ye ko awa min ye dɔ ka miliyari 56 a n'a kunkan 20 miliyɔn 500 ni kɔ dɔ tɛ miliyari 100 ani miliyari 15 a n'a kunkan 20 a wari bɛ t'i jɔ min ye aw k'a dɔn miliyari 100 ani miliyari 70 la o bɛna di jɔ ma k'o de kɛra k'u ɲangi dɛ e bɛ Adama Traoré in dɔn wa Adama Traoré cɛkɔrɔbanin dɔ don a y'a ninnu ka fɛn na min ye discours kɛ a tun bɛ wari tɛ mina ye awɔ a don ale yɛrɛ tun bɛ ɲɛfɛ i b'a fɔ k'ale de ye fanga i b'a fɔ ale de ye coup d'état kɛ hali sisan n t'a dɔn debout sur les remparts wa M5RP a tun b'olu fana ale b'a bɛɛ la o kelen don wa o de don kɛ wa Moro o de tan bɛ jɛkulu dɔ sigi min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko miliyari 100 ni miliyari 70 Baɲango min ye ko ka sara a ka bila forobabaga ne kɔnɔ dɛ kɔni bila yɔrɔ ma fɔ u k'a bila yɔrɔ fɛn min bɛ yen a bɛ ka k'an bɛɛ de la o an bɛɛ a bɛna tila an cɛ de ya ayi
ay katla no gon cece ni ma je ne ma an bete orange ni malite wala an be kon bola an bete barakala ngolu nyangira ku ye koke no o buruburu soro la o tan beta ya est ka ma dabo gama ana ma dabo kama ka tuide wala ma ka bla furba wakande kono be aga be musaka bro ni be na sara jonyi wala nyingali bedi parce que ibado mino mro awkado minye uye société mamnumbe no oye abarakela uye olu synergie de syndicat de la télécommunication olu ya jira kafo awa minye ni ko tarat kirika njogo mi amabo hasira fede kaswa ke munye miye awkado fe mimbe no sharia bolo no de sankati no betalike iteka mro awkado amabo no siraye bro awkado minye nima ko falawnye ko do ku tara expert do d'etat bro awkado mi rete ko nyela kunche mala ana jugoro madan do chuko shila awkado nini ngo ko nimbike bro awkado yoro karangere do de be olu ko ni awkado akobe nyeshi o de mano service de régulation régulateur olu de be blasenga munu ba ko chuko do wala saka ko ngo njala tike ayo o makere utara kata ko bla awkado critique la ka boloka mi awkado mi ni ma ko falenye muro awkado mali jamana yare jakulu sigi no autorité malienne de régulation de télécommunication AMRTP ngosogele watiki fo ale de anga jate de ke shekinyi anga nige jugu sira jate de sogel de ake sheki la note wolum lakundu abana muro mi awkado Dawda Traoré o mi kamba kuma la sela o ko na jira ka fo aide bo yaira ka fo awkado ko make a chogola mi awkado kurtigila mawe olu ko ni awkado mi kritikila mawe awkado olu frila awkado ankati reke chogola ningo mi flene mi awkado be ni yani ika awa expert taw kikata mata mamunu be no luwe awkado régulateur o doma ngano muro awkado olu de psika ngo jalatike mi awkado Sénégal mawe télécommunication Sénégal maw olu ko awa miyu ba yini manye mo fe uka ujija chuko bele jelela kunyindo ningoina ba awkado nu yake awkado ko sira doye ye oraji bali taka lajebi ka sotel ba malitel move Africa ka taka lajebi ma mimbe baraka kono ma million jamado na fara ka fo awkado manindo ka wuli yalma ikado association do ka wuli mro awkado mi awanu ba wuli koro ko matema o jekuluni o ka wuli ka fo ko be numbela jelika ko do galabala mro ko awkado ko nyemaw ko ka wuli ko yani sorompien ka duguje ni ro ko matema abange kuma menare ni ngden dongui ma ben do Arman Traoré escalete ko bela chokoroba ninga ni ayi femi ngoni dosa ubuna nyangi ka damu ngande ayo fo o kono o nyofole ndako ko nyefoli do fana na ko mawbe wele minge na be bla makono na ko répondeur ko obitiga anku ko manga tige ko yire bo no fe o ye anga nyini ni hakla nyini kuna fon do yide ko akobo de no fe on de ga répondeur te an god langwa ka klambe abitiga ambe ko barmando o kuma na ni buruburu ni ko be nyana bo akana nyana bo sanu ko de sanu ministre sanu adito ye sanu gamna ka bla anga wakande Nicolas do akabe wile akanjo ara na kakla munumba a espero na fone olu munumbe blala olu bu tege no mene tarima famia de kana da olu ma de boni ere tege no ndike be ambe de la binga anga ke jeli yala yanu katani ne service de régulation be ukatani olu de psika ngo yena bo basite usogal beyo usongo tana yetu abana yanu kata ke kiriku basuru fana filade wala bebe fili niga cien ko ala ka nguna na famuna ye ko gelele ama famuna na famuna dro gelele abiba awo ani ala ka je ala ka nguna ja amina ya rabbi kuna boyate kuna jami ko fala ka anta ko Yusuf 22 septembre mba leta ni 22 septembre tasa mi nye jakalia Dambele ale fana ke mbe ka fasirike anga ministri mimbe na nye shine ndo anga wolo masiri tabaw ka ko nyina bolima ikado jamana lafasa ani ikado kele chefare ngoro kungonya na boli ikado ale bismillah like ay jom bismillah
ko min ye ka do sous-secrétaire général min be sécurité ni sécurité ko fo diɲɛ tɔnba tɔgɔ la Nations Unies e ka do masumalen ya bisimila kuma macaya Sadio colonel Sadio Kamara o kuma na Sadio Kamara aye ni bisimila ka da ka do kɔrɔ caman kan ko min ye ka do a kunkun ye mun ye min ye ni maaba ye no sous-secrétaire général de sécurité et de sécurité Nations Unies tɔgɔ la Gilles Michaud ala nana kana k'ale bɛna danganiya k'a lajɛ lakanako bɛ cogo min na k'a ka ja kɛlɛ a bulen do kɛnɛ minnu kan ko n'a ma ɲa ko i k'a dɔn kɛlɛ bulen do k'a bɛna lakanako jate lajɛ ka ɲɛsin siwiliw ma ni gɛlɛya tɛ ka olu sɔrɔ a ko sen fɛ ayiwa an ka i k'a dɔn wolomasi tabaw ka minisiri i k'a dɔn ani kɛlɛ cɛfarinkɔrɔw ka minisiri colonel Sadio Kamara ne yɛrɛ ko a ma ko masumalen i k'a dɔn a ye nin maa kofɔlen bisimila ka bɛn ni alamisa don ye février kalo tile 3 Yusu 2022 san o kɛra a yɛrɛ ka minisiriso o jabala la a ye i k'a dɔn ni maaba min bisimila n'o ye Gilles Michaud a ko k'ale nakun ye i k'a dɔn ka na jateminɛw kɛ ni ka danganiya k'a fɔ ko kɛlɛ a bulen do cogo min na k'a dɔn ko hali n'a y'a sɔrɔ an ka wolomati tabaw bɛ ka sebaaya sɔrɔ ko a ka siwiliw ka lahala bɛ cogo di kɛnɛ kan k'ale nana danganiya o ko ɲɛɲinini na ayiwa fɛn min ye k'a dɔn a ko kɔni Sadio ma k'a kelen na sabu maa kelen seere tɛ ministre de la défense des anciens combattants ale k'a dɔn a tun bɛ yen nɔ maa minnu tun b'a kɛrɛfɛ nin ko kɛra olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna u ka kɛ seere ye général de division Sidiki Samake ale tun bɛ yen inspecteur en chef adjoint les inspecteurs généraux de l'armée n'u ka i k'a dɔn u ka services tɔgɔ la min ye ka général de brigade Brema Jabate ale tun bɛ yen nɔ ka fara Sadio yɛrɛ ni maa kofɔlen tɔw kan ayiwa n'i k'a dɔn wolomasi tabaw ka maa ɲɛmaa caman fo ka taa se civiliw fana ka maa ɲɛmaaw caman ma ko nin ko ma kɛ u si kɔ hakilina fɔlɔfɔlɔw kɛra an ka minisiri ni k'a dɔn ni maaba nafalen ni ɲɔgɔn cɛ o kumana an ka wolomasi tabaw ka minisiri a ye ni lahalaw lajɛ u ye ɲɔgɔn faamu hakilinaw falenfalennaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa y'a jira k'a fɔ k'ale nakunba ye ka n'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ sivili minnu bɛ yen kɛlɛ kɛnɛ kan ko n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya t'u kan i k'a dɔn kɛlɛ bulen in na a ka ja yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kɔtɔrɔma bɔlen don kosɛbɛ ni gɛlɛya bɛ olu fana kan k'a bɛ fɛ ka to olu fana ka lahala lajɛ ayiwa ko nin ko minnu filɛ nin ye ko o k'a dɔn k'olu bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sira minnu bɛ se ka kɛ cogo min na maa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ o yɔrɔ ninnu na dɛmɛ bɛ se ka ta k'u sɛgɛrɛ u ka bɔ o degun n'o gɛlɛyaw kɔnɔna la k'olu fana u ka jateminɛw b'o to o baara bɛ nɔgɔya olu bolo i k'a dɔn ɲ'an faamu ni sigi ka kuma kɔnɔna la gɛlɛya minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ minisuma ka pankurunko olu ka taa ka segin k'an ka jamana yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na u da sera o ma janko kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na u y'u da se o yɔrɔ ninnu ma ayiwa min ye minisiri ye n'o y'an ka wolomasi tabaw ka minisiri ye Sadio Kamara colonel o kumana ale k'a dɔn k'a fɔ a jira k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen k'a ka hakililatigɛ o la nka ko wolomasi tabaw ka wuli ka jɔ barika bonyalen don cogo min na k'ale sirannen don n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya o tɛ ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin k'a dɔn civiliw ma Sadio ko k'a ka hakililatigɛ o la ayiwa ko gɛlɛya si tɛ o la kɛlɛ kɛnɛw kan yen nɔ kɛlɛ yɛrɛ kɛ kun ye o civili ninnu ka kanabila n'u ka lafiya sɔrɔli ye gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na n'o bɛ minisuma ka pankuru ko gɛlɛyaw ko fɔ k'o tɛ i k'a dɔn gɛlɛya juguba ye ko sabu o bɛ faamuyali n'a k'o taabolo dɔrɔn de nɔfɛ ayiwa min ye sous-secrétaire ye les Nations Unies tɔgɔ la min b'u ka lakanako o ko ɲɛnabɔ Gilles Michaud a ko o kumana k'ale na wuli ka jɔ kɛ ni ka taa jamana dogodogo ɲɛ tɔw la min ye marabolo wɛrɛw ye kɛlɛ yɛrɛ bulen don marabolo minnu na ani k'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya tun bɛ marabolo minnu na kosɛbɛ Tumutu ani Gawo k'a bɛ taa lajɛli kɛ yen nɔ lakana bɛ lahala min na an bɛ don min na i ko bi yaasa k'o jateminɛ kɛ a bɛ se ka faamuyaliw sɔrɔ o la cogo min na Jakaliya M Danbele ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ 22 septembre kɔnɔ o ka bidon boli don moro 22 septembre an bɛ ɲɔgɔn kɔ sa o bɛ kɛ min ye 22 septembre ne b'ale ta min ye éducation décap 44 moro 99 na i ka dɔn awɔ min ye kɔni y'olu bolo bɔ baara la ka sɔrɔ u ma jateminɛ si kɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o de y'a to a fɔra ko syndicaliste aw ka dɔn n'i y'a bila yɔrɔ yɔrɔ i ka dɔn a ka jɛkulu syndicat a b'o de matarafa a b'a baara kɛ dɛ a bɛ ale degelen don de la a b'a ka jɛkulumatɔn moro a bɛ wasa don o de la koyi min ye aw ka dɔn janvier kalo min ye aw ka dɔn an ka kalanko dekapu aw ka dɔn u nana ka na dɔw wele moro aw ka dɔn fasiriba ka fɔ la min ye aw ka dɔn Ibrahima Diallo y'a jira k'a fɔ ninnu kɔni wulila aw ka dɔn min ye k'a fɔ u ma fili kɛ ninnu kɔni wulila k'a fɔ ko fɛn jɔr'u la wa ma ka hakɛ to fɛn ma jɔ u la moro ninnu kɔni aw ka dɔn ko maa bɛ aw ka dɔn maa évaluer i ka dɔn ka jateminɛ k'a ka taabolo kan i ka sɔrɔ
sɔrɔ yani i ka dɔn ka ko dɔ ta k'a sɛgɛrɛ nka muru ka si kana aw ka dɔn jateminɛ ma kɛ maa minnu bɛ baarakɛlaw muru aw ka dɔn k'olu cɛ ka bɔ yen muru k'a kɛ aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ne nana aw ka dɔn ne bɛ jateminɛ kɛ n yɛrɛ de ka maaw la yalima ka ko ta politiki sira fɛ muru k'o de ye jamana in to kɔ o de jamana in to kɔ dɛ an ka kɛlɛ yɛrɛ b'o ko ninnu de nɔfɛ k'olu ka dabila ko Mali kura n'u bɛ kɔrɔlen sira kan hali bi u t'a bila ba Mali kura fasiba yɛrɛ o de fɔ ayiwa muru ko nin tɛ Mali kura taabolo ye dɛ min ye aw ka dɔn nka min ye minisiri a k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ b'a ka yɔrɔ la n'o ye chef de cabinet dɔ bɛ yen n'o ye Umar Traoré ani conseil juridique Alassane Diallo muru aw ka dɔn min ye maa dɔw ka fɔ la ninnu kɔni bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa aw ka dɔn min yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ se ka sinsin yɔrɔ sɔrɔ muru ko sinsin yɔrɔ o bɛ kɛ jɔnni kan o bɛ kɛ minisiri de kan k'a sababu kɛ mun ye i k'a dɔn aw k'u ka kuma dɔ la ko a jirala k'a fɔ i k'a dɔn ko aw jɔyɔrɔ na di min ye aw k'a dɔn maa dɔw bɛ yen n'olu fana bɛ aw k'a dɔn syndicalisme na muru aw k'a dɔn fo aw k'a dɔn jɔyɔrɔ dɔ ka di olu ma muru aw k'a dɔn ko ŋunuŋunu kuma olu kɔni mɛnna kɛrɛfɛlaw fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen muru aw k'a dɔn nin dantɛmɛ wale min filɛ nin ni ninnu bɛ k'a kɛ muru aw k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli ma kɛ i k'a dɔn aw min ye baarakɛlaw don wa baarakɛlaw tɛ wa muru aw k'a dɔn min ye ko tiɲɛ yɛrɛ la k'i bɛ nin ko sugu ye an ka lɔgɔliko de la muru ko n'o tɛ aw k'a dɔn i tɛ nin ye aw k'a dɔn yɔrɔ si la ka se ka na maaw cɛ tɛ k'u bɔ yen muru ka sɔrɔ kun t'a la sen t'a la san dɔ ta kɛra yan n yɛrɛ kanubaba dɔ o tun b'o janjo la walahi Adama Kulubali Dekab u y'olu fana fura ka fili sɔngɔ wɛrɛ kelen hali sara ngana maya la wa muso dɔ kun na b'i den da olu nin kan ko f'a ka Dekab k'o ba Mali la a waati la kɔni bon ni de bɛ k'an ka école segin kɔ u dun ka nin jate ninnu minɛ dɛ wa u bɛ nin bɛɛ la u tɛ ka n terikɛ ka kow fana ta ba la Adama Fidel Keita ka taa Adama bila ko kapu ko surveillance spéciale wa surveillance générale wa surveillance international a tɛ bɔ o la fiyewu a ka fisa min ye min ka fisa a ye bɛɛ ye promotion sɔrɔ fo n balimakɛ nin terikɛ o tɛ bɛn o moro min ye aw k'a dɔn ko i tɛ nin ye dɔgɔtɔrɔw ta la ka se ka dɔgɔtɔrɔw bɛɛ kana bɔ k'o fili ten i t'a ye kiiritigilamaw la k'o bɛɛ lajɛlen kana bɔ k'o fili moro aw k'a dɔn k'i bɛ nin ye kalanko de la moro aw k'a dɔn nin kɛmɛ k'an ka kalan sigi an kɔ moro adamadenw ka hakilina jate tɛ minɛ dɛ u ka baara jate tɛ minɛ dɛ moro an'u ka ko ɲɛdɔn jate tɛ minɛ dɛ u bɛ se ka aw k'a dɔn ka taa maaw ye ten ka bin u kan muru ka se k'u bɔ u nɔ la wa a waleya dɔ kɛra dɛ muru aw min ye maa dɔ bɛ a sugandira o kɛra san ale sugandira min ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Fasiriba ka fɔ la ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a y'a ka lɔgɔli karamɔgɔya kɛ ka na académie kɛ muru aw k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko baarakɛla don Mali kɔnɔ yan wa i ye maa ɲininka dɔw bɛ kalanko sira fɛ muru ko kɔni b'a dɔn nka min ye dɔgɔkun fila a sigilen a bɛ ka ko ɲɛnabɔ waati min na k'u nana talon ka bɔ yen ko crise y'a minɛ a tora la Allahu akbar a kɛra Ala ɲɛna jigitigɛ tɛ k'u bɛɛ la koyi wallahi jigitigɛ bɛ jigitigɛ la n'a ye jɔni jurumuntɔ sɔrɔ foyi i y'i yɛrɛ tɛ miiri foyi la saya kɔ ko a lamɛn dɛ Ala k'a n'a cɛ janya ko un des meilleurs DAE du Mali n'ayant pas pu supporter l'affront de l'humiliation a piqué une crise malo maɲi Ala k'an kisi irréversible k'a a tora la est-ce que Ala k'a da yɔrɔ nɛma moro bɛɛ lajɛlen b'a dɔn baarakɛla don min ye aw k'a dɔn nin jari janfa ni aw k'a dɔn nin ko taara k'a sɛgɛrɛ min ye aw k'a dɔn santé ministre a n'an ka maa dɔ bɛ n'o chef de cabinet Umar Traoré ka taa se aw k'a dɔn conseil juridique ma Alassane Diallo olu ye nin waleya min da moro ko crise ye cɛ minɛ ko cɛ kɔni k'a tora la ko bɔn ko nin de ye Mali kura ye nin de ye k'an bɛ Mali kura jɔ moro aw k'a dɔn ko lɔgɔli ko bilama ko a kɛn bɛ a ka jugu mafiyatɔ ye Mali kɔnɔ bi ko ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a den bɔ tubabukalan in na k'a bila larabu de la Ala ni jigitigɛ bɛ lɔgɔli ko la bi wallahi minnu ye tubabukalan kɛ olu garisɛgɛ kɛra o ye an b'a tɔ bɛ kɛ larabu ye ayi an k'a kɛ irisi o ye sini ɲɛsigi baara dɔ de ye wa ne bɛ taa est-ce que hali ka chinois baw kɛ yan chinois tun bɛ kɛ yan o lycée badala la chinois tun bɛ kɛ yen an yɛrɛ hali bɛ porokotolen minnu fɔ nin ye ko n y'a tɔmɔ an kɔrɔkɛ kɔrɔba de kɔrɔ ale tun bɛ chinois kalan lycée badala la yan'a ka taa IPR de ka tɛmɛ chinois porokotolen fɔ dɛ ne tɛ foli k'a la ni hao a tɛ fɔ hi hao dɛ a tɛ fɔ hi hao a fɔ ni hao donc ni xia 我这你去这
Washia. Allah la kira. Do ga gari koy. Gara sinwa. Wa ale di ba le bare. Traite chaga. Iba be pare de. Iba kori wala mai ka be joshi ka. Awa ka boy. Note ni etre chaga yesebeni wore. Yesebeni wore. Ambe kala man de semesme. Ala ka Ibrahim Diallo. Ala ka fasire aya bo 27 septembre. Inshallah. Kwa jalo jeri o ba to amta sugula o ambite me colonel fe colonel Ablaye Maiga groupe commerce colonel ko do de awo ambite ma le fe o ko feza am soro kata e ma jalo ga faible awo amta Mariam Diallo fe bana amta sugula o Ambra Jwaro amita Kaiba Jabate anga chokoroba hamenya amita foika kai gouverneur Musa Bala Sumare amba foka walimano anga tabani fasiri ambe tabani fasiri bla kunkete magwanye ni sanga ina Nouvel Horizon ba leta ni nye ikado Nouvel Horizon ta fe minye ikado minye barkan okaka kosoni kasa ube chagata kaboya ani ikado nyangili mintaraka ikado pembere mali kunsede ofe ko jama de bora ninga akado sumakasa ira ani ikado ka demendo nyanyira ka nyeshi ikado fanga marabao ni jamana yerema jama bora ka chaya inafo juma jantemene jama ningera juma do ikado ka fo kalo inclinani Yusuf Femi ikado ka fo minye Tour de l'Afrique no ikado anga usulambele bay mi yebe ba rodo o krefe ngba weleti na tefe gode faraka donc ngba weleti baba damele ale kalmunta ninga ikado alla nyana moya ninga kuna foni di ama akoko wele blala jekulu dofe ko korema o korema collectif pour la refondation du Mali aywa ko olu ka faranyonga ku ye wele bla jama ma ka boka beni juma donye février kalo klenani temene ko jama yu ka wele jabi antara nyon soro falaje kene baka ka do fe mi Tour de l'Afrique ko lamununa aywa kene bayinga no sa fe mi nyangili mi no tara sede o ni imo afe ko da anku ani ka do franci wolumasi tabao olu be jamva jugu mina on ve ko barkan olu ku ka kosoni kasaw che ko jama bokun ku yeni fe fly yusu wele bla la chugo mi wele jabira o chugo kelena faranyonga kulu min yeni wele ke ni faranyonga kulu chama woro be ulu bela jile bora ninga faranunga ani ka do manyema do ko ikado ku na kokoroma donge ka nyeshi franje fanga ani jamana ma ni gele ya wati nunu ngonalla jama bora fa be fe faso kono ya ani fanwere fe ninga na faranunga jamana dogoro gonye ma ulu matoko baba damele ale ya kuna fone be akoko minye ka do juin kalo kletani nani temene ba flani mugani kile sa boulevard de l'indépendance ka Yusu kibai ka fo ko minye ka do ko jama ba bo kera tuguni o fe minye ka do collective pour la refondation du Mali no e kore mai olu ye mawele mawfana borani ga chaya ko ka wele jabi ka talike CDO ka sanction ga no ya ka nyangili ani ka do ka fo imwa olu yo min ta ga nyeshi an ga jamana ma ko ka ta si ka do France wulu masi taba munu ma an veya no be wele ko barkan olu ku ka kosoni ka sa uche ka ta ka boya ko ka do jama bo kun ku ye ni e ibese ga egese mono fo ye fini kono we ale ni ka do yiri pambara munumbe fasiri kembe uluka ulu yangale do kanyeshi CDAO ma yimwa ani faransi okumana kuma galen chama fombe kanyeshi uluma wote menengo yusu minye ka do nyema oka wulika joye fe minye président de collectif du peuple de l'Azawad et pour l'Azawad o manyema kumbi yusu no yika do monsieur Mohamed Ag Ousmani Mohamed Ag Ousmane Mohamed Dun ale yekumata ayinye folike ikado akoko jama inga bobi ikado ka betalike fe minga ay wakulu ka kelete nyeshi faransi jamana deuma de uka keletu ni farafina jamana deun chede nga manyema muno nyeni bara inge anu luka ikado politiki dabulo ko anuka ikado anga jamana ni uche muno nye ikado a diplomasi uye ko oluka kuma falen vole nu ni nyonche ko ode nanani ni ko kabisa mbi worobi ameka nyini ikado faransi fe kaka ka ko je ya farafina bagunga haka ja amfe malilea sambi woro kuku jo ujoro la wa ukado ka fo ukana nyini ka fo ku ba ando korongono o ku kai ka do ko lakle ukaje ya anye fo na se bido ma ko faransi makala do anyina ka benaye anga jengo manyonya ka on madore fo kui ango de ko anni ulu be jengo manyonya tno ga sambe ma ambe ga nafaka bwala kana ke fangile makile soroye akana ke ko fangile maye Mohamed Aga Ousmane Mohamed Dun aleka ale ni ne fo
a ko k'an ma dɔwɛrɛ ɲini Faransi fɛ o kɔ ko san 60 an b'o kelen na k'u ma sɔn o ma wa hali u tɛ ka kala don ɲina ka bɛn n'o ye o kɛnɛ kelen kan yen min ye i k'a dɔn k'a fɔ jamakulu minnu ni olu bɔra fan wɛrɛw fɛ ka na bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ kumakɛlaw cayara ayiwa min ye kumasentigi yɛrɛ ye n'o ye kumalasela ye mouvement M5RFP o tɔgɔ la ale fana ye kuma ta n'o ye Jamil Bitar ye Jamil Bitar a ko fɛn min ye i k'a dɔn a y'i ka kumamugu bolila fɛn min kan an ni Faransi cɛ o jɛngoma ɲɔgɔnya ale ka kumamugu fanba bolila o kan ayiwa min ye Mali ye a y'a jira k'a fɔ ko a ka ja ko Faransi wolomasiri tabaw ka nali yan ko nakun tɛw de don koyi k'u jɔda ma ye ko n'i y'a ɲɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi u nɔfɛ bi ko Faransigadenw tɛ dɛ Faransi maa ɲɛmaw ka politiki an'u ka wolomasiri tabaw bɛ dabolo min na an fɛ yan k'u bɛ kɛnɛ min kan yan k'u nana jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw kɛlɛ san 8 bi maa 5000 minnu ka minɛ dakabanaw k'u ma se ka jaabi kelen di min bɛ i k'a dɔn lafiya ko fɔ ka ɲɛsin Mali ma o kumana ko opération Barkhane ko jateminɛ y'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn nakun tɛw don u jɔda ma ye o kumana ko min ye faraɲɔgɔnkakulu in ye o ka welewele k'o de y'a to jama bɔra ka n'a jaabi n'o ye Korema ye Abubakar Sidiki Fɔnba ale kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ ko min ye wulikajɔw ye k'a kun ti dɔwɛrɛ ye fɛn min ye force Barkhane o ka taa ka bɔ yan nɔ n'u ka janfajugu ye anw ka bankun kan ko o y'a kolomayɔrɔ dɔ ye ko min ye i k'a dɔn an ka jamana an ta de don u ka o faamu u k'o dɔn an ye a ye min ko kɔrɔma don sa o de ye k'a fɔ ko Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye sariya kisɛ kɛrɛnkɛrɛnnen t'an ni ɲɔgɔn cɛ ko fɔ ninnu ka bala anw fɛ yan koyi a y'o fɔ k'o jɛya Abubakar Sidiki Fɔnba ka kuma tɛmɛnen kɔ fɛn min ye ale bɛ kuma la sa kɛ Abubakar Sidiki Fɔnba ko wulikajɔ tɛmɛnen min kɛra k'o kɛra misali ye ka ɲɛsin u ma nka u m'a faamu Abubakar Sidiki Fɔnba ka fɔ la ale yɛrɛ i ka dɔn CNT o maa don ayiwa ko ninnu ka weleli ko n'i ye jama bɔlen k'a jaabi ko kun bɛ jama ka bɔli la wa kun bɛ weleli in fana na Korema ko i k'a dɔn k'u ye i k'a dɔn kulekan bɔ fɛn min ye o kulekan ye jumɛn ye u y'o bɔ ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ dama de ma k'an yɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka dɛmɛ don ɲɔgɔnya ta ka ɲɛ sɛgɛrɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka furancɛ fanga k'a kɔkɔrɔma don jamakulu min bɔra k'o ye misali bɔ wa caman kumana i k'a dɔn ko juillet kalo tile 14 tɛmɛnen ko welewelew bilala fɛn min ye maa ɲɛmaw olu ye welewele min kɛ ko jama bɔra o cogo kelen fana na wa o misali kelen de ladegera tan nɔ wa ko jamaba bɔ kun cɛra ni fɛn min ye o kɛra ala bato ye ani ala deli i k'a dɔn jamana ye ni jamanadenw ye wa ko an bɛ gɛlɛya waati min kɔnɔ ko an bɛ o de dagalen don an bɛɛ lajɛlen ye ani ka fara ɲɔgɔn kan ka gɛlɛya waati k'a ɲɔninan ko adisi ye k'o de dagalen an bɛɛ lajɛlen ye Baba Danbɛlɛ ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ o ka bidon bɔli don Moro n'aw bila an bɛ indépendant an b'ale ta min ye député yɛlɛma communicati olu kɛn bɛ ka jɛkulu dɔ ɲɔgɔn jɛkulu dɔ dɛmɛ baara bolo da n'o bɛ kɛ comme gadla kuma o kuma Moro kɔsa in na i k'a dɔn awa min ye u kɛra sababu ye ka projet 18 Moro u kɔni bɛ nafolo di olu ma min ye aw k'a dɔn olu bɛ u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye u bɛ baara kɛ walasa u bɛ yiriwa cogo min na min ye aw k'a dɔn Musa Mara ale ni Alassane Sidibe aw k'a dɔn ninnu fila bɛɛ lajɛlen député communicati do député do communicati la Moro aw k'a dɔn kunungo dimanche février kalo tile 6 Moro olu kɔni ye aw k'a dɔn min ye chèque di maaw ma a chèque ye aw k'a dɔn min ye projet 18 Moro a bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'olu dɛmɛ kabini a daminɛna sa Moro b'a jira k'a fɔ awa min ye u sera ka dɛmɛ kɛ min ye projet 80 de o ka ɲi n bɛ taa u ka an ka projet i ka projet financier nka a bɛ sɛgɛsɛgɛ de dɛ ne bɛ taa namara sira ayi dɛ u b'a lajɛ i ka projet ni i bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min ani kan ka minnu k'a kɔnɔ n'o tɛ dossier caman taw mɛ o bɛɛ comme a tɛ se ka bɛɛ se ka dossier u b'a walawala de a monter cogo de b'a u b'a walawala de ni nafa b'a la Moro b'a sɛgɛsɛgɛ min ye aw k'a dɔn projet 80 Moro kɔni sera k'o de kɛ aw k'a dɔn kabini u y'a daminɛ Moro aw k'a dɔn min ye kalo 18 o wari bɛ ti jɔ $40 na Moro aw k'a dɔn a bɛ san 1 mɔ sa Moro Musa Maraw ni hakili b'a la ale ni aw k'a dɔn min ye u kɔni wuli ka jɔ kɛ Alassane Sidibe Moro aw k'a dɔn kɔni kun sugandira communicati maaw fɛ ni u ka député ye nka Moro a nana laban nana kɛ min ye député ya kɔni o bɔra a ma k'a sɔrɔ kɛ i k'a dɔn coup d'état min n'o kɛra Moro aw k'a dɔn min ye nin chèque 18 min filɛ nin a bɛɛ lajɛlen 100 de bɛ d'u ma
o ba kɛmɛ muru i ka dɔn maa 18 olu de y'a sɔrɔ awɔ i k'a sɔrɔ k'a sɔrɔ min ye maa 69 olu de kɔni kun jateminɛ kun kɛra olu la muru i k'a dɔn a bɛ sɛgɛsɛgɛ de n'a sɛgɛsɛgɛra awɔ jateminɛw de bɛ kɛ maa minnu kan ka sugandi a bɛ di olu ma wa i k'a dɔn u bɛ maaw de ta yɔrɔ la minnu bɛna ko sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ muru ni minnu garijɛgɛ bɛnna ma a bɛ ta ka di olu ma muru a don ni bi cɛ sa u sera ka awɔ i k'a dɔn awɔ min ye chèque 80 o de kɔni sera k'a di awɔ nin ko bɛɛ lajɛlen la min ye awɔ i k'a dɔn ni député ninnu ye i k'a dɔn awɔ maa kelen bɛ yen n'o yɛrɛ Assane Siribe ale bɛ conseil national de la transition na muru nka a bɛnna ta u ka député a bɔra a ma ni awɔ k'a dɔn olu kɔni m'a bila dagirinda la u y'a jira k'a fɔ a bɛ se ka kɛ i tɛ kɛ awɔ ministre ye i tɛ kɛ député nka i bɛ se ka baara kɛ i faso ye ka maaw dɛmɛ min b'a to jamana bɛ yiriwa. Jɔyɔrɔ ninnu yɛrɛ tɔgɔ de n'o tɛ tuma dɔ la k'i to yɛrɛ tɛ se ka baara sɛbɛn la. A banna. Sabu i tɛna musaka sɔrɔ o bolo. Ministre dɔ ko ne ma k'ale tun bɛ sara ale tun bɛ baara la jamana min na. Awɔ. U tun b'ale sara 5 millions. A ka fɛn ni fɛn si. Awɔ foyi gulonnen t'o la. Prime ninnu ni si a dulonnen t'a la. O ye bakurunba ye. Mais ale tun bɛ min sɔrɔ ale b'a dɔn nka ale nana faso ka wele. Faso kanu ale kɔni bɛn'o kɛ ale bɛ tila ka sigi. Awɔ a jo don. A ka faso a k'a se kɛ faso ye. N'a tilala a bɛ taa ka ci la. O fana y'a dɔ ye o. Moro aw k'a dɔn hakilina de ye nin ye ko ye. Min ye kabini waati min u y'a daminɛ. Min ye aw k'a dɔn Banque Ouest Africaine de Développement. N'o ye Boyade. Moro olu kɔni wuli ka jɔ kɛ k'a jira k'a fɔ awɔ min ye u ka dɛmɛ na s'u ma. Olu bɛ 500,000 di nka a bɛ taa mairie ka sira fɛ. A bɛ taa di mairie de ma. Mairie b'a latɛmɛ o cogo la. Moro n'o bɔra ye i ka dɔn APJ olu fana ye a lajɛ k'u na u dɛmɛ ni ka taa n'u ye aw k'a dɔn u bɛ hakilina min na ani maa ŋaniya ɲuman dɔ moro aw k'a dɔn min ye Musa Mara ye ani Assane Siribe aw k'a dɔn n'o ye yɛlɛma tɔndenw ye moro u y'a jira k'a fɔ ke aw k'a dɔn min ye i bɛ se ka jamanadenw i bɛ se ka gɛlɛya ta ka b'u kan k'a sɔrɔ i k'a dɔn jɔyɔrɔ ko tɛ i bolo i tɛ ministre ye i tɛ président ye i tɛ député ye moro nka i bɛ se ka baara kɛ ni jamanadenw ye yiriwa bɛ se ka kɛ cogo min na i bɛ se ka dɛmɛ na se jamanadenw ma yiriwa bɛ kɛ cogo min na moro kuma aw k'a dɔn u mana wari o di maaw ma u b'a d'u ma k'a jira k'a fɔ a dir'i ma a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ i ka se ka baara kɛ ka yiriwa ka se i yɛrɛ kɔ n'a diyara i ye ka maa wɛrɛ fana bolo don a la a banna wa k'a fɔ k'i b'a juru sara anw ye o tɛ dɛ ayi dɛmɛ de don ka ɲɛsin i yɛrɛ kun ma i ka manakun de ye nin ye a banna n'i ma fana ma kɛ dunkojugu i kan ka débrouiller ma n'o ye a banna moro min ye aw k'a dɔn commission d'organisation a kɛ o kɛ olu bɛ tila ka awa min ye a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kamariya ɲɔgɔn kan ka fɛn min bɔra kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen di walasa tɔmɔni bɛ se ka k'o la cogo min na nin ko in jɛlen don ala k'an kunnaja ala k'u dɛmɛ u ka baara Musa Sango ka bara n'ale ka fasiri an y'a bɔ indépendant kɔnɔ olu y'a faamu ni bɛɛ y'a faamu ta i so a bɛ nɔgɔya wallahi a bɛ nɔgɔya wa maa caman bɛ yen o n'a latigɛ damu da maaw fɛ dɛ sabu maa bɛ maa la bange ni saya cɛ o tɛ damu sɔrɔ ala kosɔn nka nin bɛɛ bɛ tigɛ magɛlɛya ni ɲɔgɔnjuguya de ko fɔ nka ninnu filɛ ka hakilina min ta nin ye ni bɛɛ y'a kɛ ta a bɛ fisaya dɛ jɔn ko ala a bɛ fisaya dɛ nka denmisɛn ɲɛnama dɔ bɛ yɛlɛma la o a bɛ nubiya moro commune 1 na dɔ taara an fo o don dɛ Amidu wa médaille ninnu di don dɔ taara an fo yen dɛ k'ale yɛlɛma ko jeunesse yɛlɛma denmisɛn ɲɛmaa ye Amidu don belebele jamana don ta awɔ wa Amidu y'i ye moro maa ladiri dan a wulila ka taa an fo fɔ n sigiyɔrɔ la nka n kun t'a dɔn de nka a y'i yɛrɛ ko fɔ n ye ale don wallahi a ko an bɛ dɛ moro ninnu génération minnu wulu filɛ nin commune ala kana ninnu tiɲɛ n'o tɛ dɔw wuli to an y'an jigi da olu kan dɛ olu bɔra an jigi kɔrɔ dɛ ala kana ninnu bɔ an jigi kɔrɔ dɛ ninnu ɲɛsigiw ye koyi wallahi ala k'u ɲɔgɔnna caya amina yarabi ala k'a caya tɛmɛ ni fasiri n bɛ tɛmɛ ni fasiri ye n bɛ se ka 22 septembre ta nin ye 22 septembre tali Yusu kunnafoni min ye Jakale Dambele a bɛ segin ka na a ka kunnafoni kɔnɔ min ye i k'a dɔn Mali ale tun ma Danemark ye wolomasiri tabaw kɛ danuwaw dɔ ya wa an wolo gɛn ka segin wa maaw ɲɛna ko na kɛ sitanɛ ni balawu ye an n'u cɛ o yɛrɛ ye danuwaw la faamu sira dɔ kan o ka ambassadeur na lasigiden bɔra yan o taara Sadio wala ya bɔra Sadio a y'olu la faamu ni tiɲɛ dɔ ye olu fana ye maa faamuyali ko dɔnnaw don n'o tɛ n'u kun donna Macron ka fili la a tun bɛ k'u bolo bɔnɛ ye Macron sigin bɛ ka malo don dɔrɔn de kɔnɔ
sa ni ala ka ja n'a ka cɛkɔrɔba kunkolo poroburulen min kunkolo poroburulen bɛ ta fa denmisɛnnin lunɛtinin don worojilamanin b'a ɲɛ la lunɛtinin an b'a sa seli la ka denmisɛnw ma o b'a bɛ kari-kari k'a fili aw de b'ale baliku ɲɛla yaala la kisɛ bilenna maaw da la ani manama o de bɛ k'a bila manamanakan fɔlɔ o tuma Yusu min ye i k'a dɔn lakanako nasira ye a dɔ la ko fɛn min ye i k'a dɔn Danemark a ma ɲɛma dɔ nana ka na sigi ka kuma kɛ hakilina falen-falenw min ye i k'a dɔn Danemark jamana maa ɲɛmaw yɛrɛ de ye ni laɲini fɛn min ye Royaume de Danemark o kɔni i k'a dɔn o ka lasigiden ni o maa ɲɛma lasigiden n'o ye i k'a dɔn son excellence monsieur Rolf i k'a dɔn ale y'a sogo doni ka na an fɛ yan ka taa i k'a dɔn an ka maa ɲɛma fɛ yen sakɛ n'o y'an ka wolomasi tabaw ka minisiri ye ka bɛn ni i k'a dɔn alamisa don ye février kalo tile 3 2022 san anw ka minisiri min bɛ n'a ɲɛsinen don an ka jamana lakanani ani wolomasi tabaw ni kɛlɛ cɛfarinw ka ko ɲɛnabɔli ma colonel Sadio Kamara ne ko n ko masumale a kana lasa ma dɛ Sadio Kamara kabi kelen o kumana min ye k'a dɔn ko a kun ye mun ye ka na jɛyali kɛ ka ɲɛsin hakilina dɔw ma ani ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye an ka jamana fila cɛ o jɛnkumaɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la ayiwa k'u ka i k'a dɔn sigi ka kuma tun bɛ tali kɛ nin kan fɛn min ye i k'a dɔn u ka kumaw falen-falenna fɛn caman kan Danemark jamana ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ u ka jɛnkumaɲɔgɔnya ayiwa k'u a bolila fɛn caman kan a bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ maa mago bɛ se fɛn minnu ma sira caman bɛ yen ayiwa ko min ye i k'a dɔn u da sera nin bɛɛ ma u ka hakilina falen-falenw kɔnɔ Yusu jɛnkumaɲɔgɔnya anw ni Royaume de Danemark cɛ ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ la k'a bɛ tali kɛ i k'a dɔn seko ni dɔnko nasiraw kan adamadenya diɲɛ dɛmɛw ani lakanako nasira kɛrɛnkɛrɛnya la k'a bɛ tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan an ka ɲɔgɔn faamu nin na an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ n'o ye cogo min an ka jɛnkumaɲɔgɔnya ko bi ko tɛ ko anw ni olu cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko bi i k'a dɔn bɛndolen bila pani na k'a dɔn k'a fɔ ko o ko min filɛ nin ye sa k'olu tɛna se k'o bila sɔgɔmada kelen Royaume Danemark a dɔ la u ka maa ɲɛma n'o y'u ka lasigiden ye a y'a jira k'a fɔ k'ale ka jamana k'a a bolo bilalen don Mali ye wa kana bilalen don Mali ye a kɛn bɛ ka dayɛlɛ Mali ye dɛmɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la Mali maa mago bɛ se fɛn fɛn ma latigɛ kɔnɔ ni o se bɛ olu ye k'o kɛ o kumana k'an ka sigi n'a ye k'a fɔ ko fiɲɛma don la ko o bɛ se ka waleya ni olu cɛ jɛnkumaɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ko sabu ko bi ko tɛ ko Danemark ni Mali ko san caman jɛnkumaɲɔgɔnya don monsieur Rolf a ye nin kuma min fɔ a ko k'a jigi b'a kan k'a fɔ ko olu ka nin sigi ka kuma min filɛ nin ye k'ale yɛrɛ ni nisɔndiyaba bɔra kɛnɛ kan wa k'a nafa na se a jamana fila bɛɛ lajɛlen ma u ka jɛnkumaɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni wolomali ani dankari ye Jakaliya M Danbele ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a sama ka bɔ 22 septembre kɔnɔ u ka bidon boli don Yusu Moro Adamandaw ale ye maaba ye aw ka dɔn Abidjan Moro min ye Somaso Kado a sigilen don min ye Abidjan an ɲɛma Moro a b'an lamɛn a ko k'a b'an fo an yɛrɛ b'a fo k'an ka dugawu bɛɛ lajɛlen an bɛ ambassadeur de Somaso fo a ɲama Aragacɛ y'a ye Bamakɔ ye ale y'a ye a ɲama voilà Somaso bɛ ambassade sigiyɔrɔ bɛɛ voilà Aramandaw an ɲama an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Moro an bɛ fɛn divers ta Moro saya ka jugu dɛ nka ni sara ka maa ɲɛnamaw t'i kɔ Moro b'a to i ka du bɛ sutura o de la i ka du kɔnɔna kuma a tɛ kɛ bɛɛ da kuma ye o de la ko saya man jugu fɔ jɔn bɛ n kɔ o de ka jugu Moro fɔ kɔtobaliya i hakili bɛ Gawusu Berete la wa n'u b'a wele ko Lalabi Lalabi ale ntanyalen kɔ mɛ kalo tile 17 san 2021 Moro a kun bɔtɔ don yɔrɔ jumɛn Kuɲana ale bɛ Kucala Ala fɛ Moro a k'a dɔn min ye Lalabi ye i k'a dɔn a yɛrɛ ko laturudalaba kun don Moro a k'a dɔn Lalabi ale kɔni ntalen sa Moro i k'a dɔn hali a ma mɛn min a k'a dɔn nana ka na maa dɔ sigi a nɔ la n'u b'a wele ko Mohamed Lalabi i ka dɔn awa min ye yalima Mohamed Lalabi a sigilen Lalabi ka somaw de y'a sigi wa yalima awa maa gansan wɛrɛw de nana o sigi Bamakɔ yan parce que ko kɛra i ka somaw de i ka dukɔnɔmɔgɔw olu de kan k'a ɲini ni karisa tɛ jɔnni bɛ se ka bila a nɔ la jango fɛn min tɔgɔ ye ko Fatuli an y'a ye Ɲɔrɔ Sirifukɛ la an y'a ye Seku Siraman Jara ka du kɔnɔ a jatew yira ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ dɔnnibaw n'u ko nin daɲana
jateminɛ bɛ kɛ u kɔ maa min bɛ se k'u nɔrɔ bila u ka dukɔnɔmaw de b'a kɛ caman na dukɔnɔmaw de bɛ o ŋaniyaw siri k'o baaraw boloda wa a bɛ kɛ ni hakili de ye mɔrɔ a bɛ kɛ ni hakili ye nka lalabi ta mɔrɔ ko wɛrɛ b'a kɔnɔ min ye aw ka dɔn min ye maa dɔw kɔni bɛ yen min aw ka dɔn olu ye wuli ka jɔ kɛ lalabi ale ntaɲanen kaba olu y'u to Bamakɔ yan min ye aw ka dɔn lalabi ka se k'a nɔrɔ bila ka maa dɔ bila nɔra aw ka dɔn min ye ko Mohamed lalabi ye mɔrɔ aw ka dɔn min ye maa minnu n'olu jɛra k'o kɛ i ka dɔn ko maa dɔ bɛ yen Ali Bouakar Aidara mɔrɔ aw ka dɔn ale nan'o kɛ waati min na i ka dɔn aw min ye Bamakɔ yan i ka dɔn Kuɲanakaw ma ko dɔw la mɔrɔ o nana kɛ sababu ye waati min na lalabi ye aw ka dɔn a ka maa dɔw taara k'u bɛ taa aw ka dɔn Kuɲana du kɔnɔ ye ko lalabi ka dukɔnɔmaa minnu bɛ k'olu ko k'u sen tɛ don a muso 2 b'a la k'olu sen tɛ don du kɔnɔ ko mun kɛra ko ɲagamina cogo min na Bamakɔ yan ye u kana ɲɛnabɔ Bamakɔ yan u kana ɲɛnabɔ i b'a sɔrɔ de don u k'olu t'o damana ye mun bɛ Bamakɔkaw bila ɲagamini n'a ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ Kuɲanakaw m'a ɲɛnabɔ a ka kabila bɛ yen mɔrɔ min ye aw ka dɔn nin ko min filɛ nin nana kɛ aw ka dɔn juguya ye mɔrɔ fo ka taa ko se réseaux sociaux kan min aw ka dɔn lalabi kɔ ma to dɛ mɔrɔ maa dɔw kɔni dara min aw ka dɔn ka lalabi kɔ kɛ sɔrɔ ɲini sira ye ka lalabi kɔ kɛ tɔgɔ ɲini sira ye mɔrɔ aw ka dɔn o maaw de filɛ nin ka don lalabi ka du kɔnɔ k'a ci para fasiriba ko ten ducila ɲɛ tɛ suma dɛ o ɲɛ tɛ suma mɔrɔ sabali du ci ma dɛ n'i ma se ka du jɔ ka n'a ci mɔrɔ min aw ka dɔn u kɛn bɛ ka maa dɔ tɔgɔ fɔ min aw ka dɔn waati min na nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra min aw ka dɔn Mohamed aw ka dɔn min ye ko Mohamed Larabi ko tɛ aw ka dɔn Larabi woloden dɛ mɔrɔ ka i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko Larabi y'a o de sugandi a y'a fɔ jɔnni a dɔgɔnin de ayi wadi a y'a fɔ jɔnni lalabi y'o fɔli ma sɔrɔ wa walama a kun y'a fasiri ka bila a ma fasiri komi u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko testament o tɛ a y'a fɔ jɔnni mɔrɔ adamadenw man ɲi n'a ma se ka jɔ kɔ fura nka minnu fana bɛ ka nin kɛ u k'a dɔn k'u fana bɛ sa dɛ u bɛ sa walahi nata dɔrɔn don o bɔn nata in tɛ taa kiyama o mɔrɔ a b'i kungo yɛrɛ gɛlɛya ye waati min na o kɛra sa min ye aw ka dɔn maa dɔ bɛ yen o kɔni y'o ɲɛfɔ dɛ i ka dɔn a y'o mɛn cogo min ko maa t'o dɔn min ye Ali Bouakar Aidara mɔrɔ aw ka dɔn u nana ka na ni jajugu siri waati min na mɔrɔ k'o de nana kɛ kata ba 4 mɔrɔ o nana kɛ aw ka dɔn wulikajɔ caman ye lalabi du aw ka dɔn a taara ni ye ka balimaw ani sinjiw k'olu to a kɔ ko mɔrɔ ko mun de bɛna ni nin waleya sugu ye an ka jamanaw kɔnɔ mobili y'an se ɲɔgɔn ma jɛɲɔgɔnmaya tɛ wa awɔ o bɛ se ka n ka fali minɛ n ka ɲɛnɛ kɛ maa kɛ falitigi ye min kɛra problème lalabi ban hala ne ma dala ni tile 40 kɛra n'u ma fɔ k'u bɛ dɔ sigi a nɔrɔ Bamakɔ yan a ma kɛ so a ma kɛ lalabiw ka dugu la o haraba kun ye mun ye marché kana jɔ wa ayi n tɛ sagona maa siri n ta kana cɛ Bamakɔ yan o ta de o Bamakɔ ye affaire de o lalabi dun m'a dabɔ ko maa k'i ta ɲata a banna a ka kabila kan a banna a y'a tɛ wa maa dɔw bɛ yen olu donna lalabi n'a ka maa bɛɛ cɛ hali a kun kan ka hɛrɛ kɛ maa minnu ye u donna lalabi n'o bɛɛ cɛ olu de filɛ ne ka lalabi kɔ cɛ bi a barika Ala ye Ala k'an sutura Ala barika la fasiriba min ye aw ka dɔn an kɔni y'a tɔmɔ min ye aw ka dɔn sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'o ye nouvelle horizon ye maa min bolo nɔ don o ye Mamani Ture ye Ala ka ɲi lalabi in yɛrɛ y'a ka maaya bɛɛ kɛ ne na n'i ma deli ka kɛ naani wa Ala m'a ka hɛrɛ se ne ma fana o tɛna kɛ garisɛgɛ boloda cogo ye n'o tɛ Ala m'a ka foyi se ne ma mɔrɔ a y'a kɛ dɔn olu de filɛ ne k'a kɔ cɛ bi a filɛ dɛ n'a tun y'a dɔn n'a tun y'a dɔn nka Ala kɛ cogo a barika Ala ye n'o tɛ caman donna a ka hinɛ kɔnɔ dɛ anw kɔni ne kɔni m'a garisɛgɛ sɔrɔ nka n'a ma ɲɛ ko e min donna a ka hinɛ kɔnɔ a salen kɔrɔ kɔ kana taa ka kabila ci n'i ma se k'a jɔ i miiri a ka kɛlen na i ye walahi i miiri tɛmɛnenw na i k'i miiri k'i yɛrɛ bɛ taa don dɔ k'i kɔ to yen n'i y'o minɛ i yɛrɛ ma bɛ kɔnɔdimi bɔ tiɲɛ fɛ dɛ Yusu waati nan'i jɔ an tɛ bi taa ɲɔngiri yan ni Ala ka jɛ kunnafoni kɔni nɔgɔyara o ka foli bila bɛɛ lajɛlen na nka kelen kelen bɔ foli o tɛna ma sɔrɔ bilen dɛ tati ko ko mɔrɔ ye bi donna bi dɛ ayi ko kunkolo nugulen don a nugulen don tati aw sara dɛ
Jibi Jalo ɲɛna ma koyi n'o tɛ baara kun gɛlɛya bi dɛ tellement que ça biri jaraba de wala ka jara inshallah ala moro ala ka sawo amina ya rabbi ala ka nguna amin moro mi albi an bɛ tɛmɛ ni foliw ye sa kɛ moro an bɛ Basigine Keyita Janginɛ Keyita Tanti Awa Jara Ɲamoyi Ture Yugutu Damba an b'ale fo ka waleɲuman dɔn ka foli lase Aksarasi Aluja ma moro an kanuba an'an filɛba bɛɛ lajɛlen an b'u fo waleɲuman dɔn moro a ka dɔn Kunba Gindo ani Mse Kɔnɛ moro a ka dɔn ninnu kɔni bɛ k'an lamɛn min a ka dɔn ani Mse Mayiga NMP la nani bari ale ka kunnafoni don ka bari ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka bɛɛ barika da faso kɔnɔ ani faso kɔ ka Yusu an bɛ k'an bɛɛ da ni ala ka jɛ kunnafoni wɛrɛ olu kɛnɛ kan inshallah aw k'an bɛɛ